An filɛbagaw an ka foli bɛ aw kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen an b'aw fo aw kɛli la ka aw ka wartɛm 1 suganti walasa ka aw kunnafoni k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi baro bɛna boli fɛn min kan o ye an ka gouvernement ɲɛma ni o ye camancɛ fanga gouvernement ɲɛma ye Dr Choguel Kokala Mayiga i ka dɔn ale tɛmɛna CNT maaw ɲɛkɔrɔ jumadon min ye ntɛnɛn ye a ɲininkaliw ni jaabiw olu bɛɛ lajɛlen kɛra o don u jɛna ni a ye ka sɔn a ma ka yamaruya di a ma ka fɔ a kɛlen don ka baara min ni a ye o boloda walasa min ye camancɛ fanga ye a tɔnin bɛ se ka lase cogo min ko a ka tɛmɛ ni o ye an bɛ aw ladɔnniya i n'a fɔ aw b'a kalama fana a kɛra k'a daminɛ ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ tan ka taa bila fo nɛgɛ ɲɛ 21 o wagati masurunyaw la o b'a jira k'a fɔ min ye baro in ye kɔrɔfɔ in kuma minnu tun bɛ a document in kɔnɔ ni o ye sɛbɛn in ye kuma in a kun nafa ka bon u bolo kosɛbɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni u kun kan k'o latɛmɛ walasa faamuyali ka sɔrɔ o la u y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye gafeba in ye a kɔnɔ kuma a sinsinnen don sinsinyɔrɔ 4 kan min ni o kɛra an ka gouvernement ɲɛma fɛ a fɔlɔ a ko a bɛna i cɛsiri kosɛbɛ walasa min ye an ka jamana ye lakana bɛ se ka segin a fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min jamanadenw ka hakili latigɛ kalataw ka se ka labɛn a filanan o ye yɛlɛma minnu ni olu kan ka boloda an ka jamana kɔnɔna na politiki siraw kan ani fanga bondaw olu yɛlɛmaliko hakilinaw a bɛna sinsin o fana kan u bɛ gafeba in kɔnɔ a sabanan o ye min ye kalataw olu kan ka labɛn cogo ɲuman na cogo min na o baaraw o kɔrɔfɔw olu sɛbɛkɔrɔfɔra a kɔnɔ fana k'aw ladɔnniya fana k'a fɔ ni si tɛ taa mara kɛcogo ɲuman kɔ ani min ye jamana yɛrɛ ka basigi ye walasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka basigi tɔnɔ bɔ cogo min n'i ye nin gafeba in kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ gouvernement ɲɛma ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ a nafolo musaka bɛɛ lajɛlen o bɛ taa i jɔ CFA wari a miliyari 250 la a cayara mɔgɔw ɲɛna nka min ye gouvernement ɲɛma yɛrɛ ye a sɔnna ka jɛn a ma ka an bisimila ye a ka cakɛyɔrɔ la bi walasa an ni a ka kuma gafeba in a kɔnɔkow ka kumaba dɔw bɛ yen k'o fɛsɛfɛsɛ aw ye an ka todunkan na walasa aw ka se ka o faamu gouvernement ɲɛma i ni ɲankuma i ni ɲankuma baasi t'i la nba somɔgɔw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen ɲininkali fɔlɔ min ni n bɛ fɛ k'o k'i la yanni an ka don baro yɛrɛ kɔnɔ o ye dɔ ko k'a ye jateminɛ kɛ wagati min jamana ka lasigidenw ye yamaruya d'i ma k'u jɛnna ni gafe in kɔnɔ kuma ye tɛgɛrɛba fɔr'i kun kosɛbɛ nka mɔgɔw yɛrɛ tilala tɛgɛrɛfɔ la k'a sɔrɔ halisa i yɛrɛ tun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o kɔrɔ k'i nisɔndiyara kosɛbɛ dɛ kɔrɔ fila de b'o la kɔrɔ fɔlɔ o ye k'a yira ko minnu ye tɛgɛrɛ fɔ ne b'u accompagner k'u bonya ka CNT ɲɛmɔgɔw a président colonel Malick Diaw a bureau n'a membre bɛɛ k'u fo o de kama ne fana ye tɛgɛrɛ fɔ parce que ne kun m'o kɛ c'est comme si u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ne ye ne yɛrɛ tɛ k'u jate a kɔrɔ filanan ye mun ye o ye k'a yira k'o ye min kɛ o diyara n ye o diyara gouvernement ye o diyara président de la transition ye parce que n b'a dɔn hali n'a kun tɛ ne kɛrɛfɛ n b'a dɔn k'a kun bɛ k'a lajɛ donc ale fana nisɔndiyara donc ne y'o kɛ gouvernement bɛɛ ni président tɔgɔ la o de ne kun b'o message de passer donc min ye jate in kɛ a ye jate ɲuman de kɛ ayiwa ka daminɛ sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 10 fo nɛgɛ ɲɛ 21 wagati u ye ɲininkali caman gan i la kosɛbɛ i ye jaabiw fana di o b'a jira k'a fɔ i yɛrɛ sɔnna a ma k'a fɔ i ye baara min kɛ gafe in kɔnɔna na n'i y'a jira olu la k'a jira malidenw na k'i ye baara ɲuman kɛ i nimisi wasalen tun don n'a ye yan baara in n'i y'a lajɛ peut-être ne de y'a présenté mais baara in mɔgɔ caman y'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye baara in kɛ c'est vrai président de la transition an kan ka sira min ta a y'o jira an na a b'a fɛ yɛlɛma jumɛn ni jumɛn ka kɛ Mali a y'o jira an na o y'a ka président ka baara ye ale ka baara banna baara filanan o ye ne ye président ye kuma minnu fɔ
k'a fɔ o kan ka waliya cogo di o de ye premier ministre ka baara ye donc ne ye n ka collaborateurs de ɲini a kan ka waliya cogo di u y'o hakilina f'u ye donc olu de y'a sɛbɛn ka tila k'a ci ministre bɛɛ ma ministre bɛɛ k'i hakilina di président ye kuma minnu fɔ juin kalo 16 ani premier ministre yɛrɛ ye kuma minnu fɔ a ka discours fɔlɔfɔlɔ la juin kalo 13 u bɛ se ka waliya cogo di donc ministre bɛɛ y'i hakilina sɛbɛn donc n'i y'a jate min fɔra mɔgɔw ɲɛna c'est vrai président hakilina don premier ministre ye sira de a kan ka waliya cogo di mais Mali cadre ministre fana y'u hakilina mais cadre de y'a kɛ o de kama cadre min bɛ baara kɛ primature la ani premier ministre fɛ o de kama vote in kɛra tɛnɛn don o dugusɛjɛ tarata ne ye n ka collaborateur ninnu bɛɛ réuni k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka tila ka ministre fana fara ɲɔgɔn kan ka conseil de cabinet la k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ye k'u ka message d'u ka cabinet fana fɔ k'u fo ka waleɲuman dɔn o ye Mali cadre o b'a yira que ni ɲɛmɔgɔ n'a b'a dɔn n'a ye sira yira maliyɛnw la maliyɛnw bɛ se ka baara kɛ n'aw ye jateminɛ kɛ kɔrɔlen peut-être premier ministre nɔ tɛ mais kalo 6 de tɛmɛna premier ministre tɔgɔ ka di ani u ka présenter CNT kalo 6 an y'o kɛ dɔgɔkun 6 kɔnɔ pourtant o cadre kelen de bɛ yen primature la ne nana ni conseil spéciaux dama dama ni cadre de bɛ ministère fana donc o b'a yira ko ɲɛmɔgɔ de bɛ sira yira maliyɛnw ye ni maliyɛnw ye ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ maliyɛnw bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ u ka se k'u ka jamana dilan u tɛ dɛsɛ foyi la donc n bɛ u fo baarakɛcogo falenna baarakɛcogo falen a falenna le changement dans la méthode dans la façon de faire dans la vision président ye vision d'a ma a ko n bɛ nin de fɛ a ma kuma cayara o ne fana y'a ka kumaw ta o y'u traduit baara kan ka kɛ cogo di o de ye premier ministre ka baara ye ka tila k'a fɔ ministre ni ka baarakɛlaw a y'a fɔ o waliya cogo di o sɛbɛn de fɔra o sɛbɛn de b'a kɔnɔ donc o b'a yira ko an ka confiance an ka se ka da an yɛrɛ la maliyɛnw bɛ se fɛn bɛɛ la a bɛ se ka baara cogo o cogo n'i y'a di maliyɛnw bɛ se k'a kɛ ni ɲɛmɔgɔw ye sira yir'u la n'u dalen d'u la an bɛna don gafe in kɔnɔ kuma kumabaw la kelen kelen nka yanni o cɛ ɲininkali dɔ bɛ yen dɔw tun ko yanni docteur Choguel Kokala Mayiga ka kɛ ministre ɲɛmaa ye a taara jɛkulu min ɲɛma ni o ye CNT a ko a yɛrɛ tun taara n'u ye kiiriso la ko nka k'a kɛlen ministre ɲɛmaa ye a taara u ɲɛkɔrɔ ka taa ka baara kɛcogo f'u ye k'a tun tɛ se k'i jɔ wa jaabi in ka bɔ. n y'a dɔn n y'o fɔ CNT la tɛnɛn don fo n ka fɛsɛfɛsɛ maliyɛnw ka faamu i y'a dɔn yɛlɛma kɛra août kalo 18 2020 n b'a fɔ min ma ko les forces du changement c'est-à-dire jɛkulu minnu ye yɛlɛma don Mali la o ye M5 RFP ani Mali l'armée ɲɔgɔn faamuyabali nana olu ni ɲɔgɔn cɛ u tun ma ɲɔgɔn faamu ko dɔ la an tɛmɛn'o kan mais kalo 24 yɛlɛma kɛra jamana ɲɛmɔgɔya la président ni premier ministre armée représentant ye M5 wele u ko ma sisan anw de ye force du changement ye an b'a fɛ an ka sigi jamana bɛ dilan cogo di an ka kuma fɔ ɲɔgɔn ye o kuma kɔnɔna la an bɛnna fɛn bɛɛ kan an bɛnna fana k'a fɔ kuma min bɛ kiiriso la an kana ɲɔgɔn sama-sama o la tuguni parce que a bɛ justice bolo n'a bɛ justice bolo mɔgɔ se ka délai di justice ma u b'a fɔ tubabukan le temps de la justice et le temps du politique o ye kelen n'an kun y'a fɔ k'an tɛ kuma fo justice ka kuma kiiri in tigɛ ça veut dire que an bɛ jamana bɛ bloqué donc an bɛnna kan
k'an k'o to juge bolo ni juge y'a critiquer ka yɔrɔ min na an b'a bila o yɔrɔ la donc o de kama an ma segin o kan minnu y'a fɔ kunun ko ne ko n ko CNT man ɲi sisan n bɛ taa ɲɛ parce que bi an bɛnna ka kan ka kɛ nin cogo la u b'a fɔ tubabukan na en politique faut savoir faire des compromis c'est-à-dire an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la pour que an ka se ka baara kɛ ka jamana taa ɲɛ donc o de kɛra. an bamananw b'a fɔ o ma ko to ɲɔgɔn tala de b'a to karatabugu bɛ mɛn si la. ne ma se o niveau ne ye DEF dɔrɔn de sɔrɔ bamanankan na. minisiri ɲɛmaa i ka gafe kɔnɔ kuma kumaba dɔ ye ko ka yɛlɛmaw don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana sɔnn'a ma ka fɔ yɛlɛmabaw kan ka kɛ an ka politiki siraw kan ani an ka fanga bondaw la olu bɛ gafe in kɔnɔna na gafe in yɛrɛ hakilina ye mun ye. gafe in pour que an k'a sɛbɛn comme y'a fɔ président de ye hakilina baw di sira filɛ nin ye a ko n b'a fɛ transition bɛ ban don min na n b'a fɛ problème dama dama a y'u fɔ n b'a fɛ solution ka sɔrɔ o la o ye président ka baara ye maintenant gouvernement ka baara ye mun ye président ye kuma minnu fɔ o kan ka waliya cogo di o de ye premier ministre ka baara ye n'a ka gouvernement donc an y'o kuma ninnu ta o ye mun ye maliyɛnw hami min b'u la hami fɔlɔfɔlɔ o ye lakana de lakanabaliya de y'an ka jamana tiɲɛ bolo kabini an ka armée cira kabini armée nakasira an y'an ka hɔrɔnya perdu o dun politique baara de y'o kɛ o armée yɛrɛ nɔ tɛ o i y'a faamu donc lakana a ka sabati maliyɛnw hamina fila ye mun ye o ye justice an b'a dɔn k'an ka jamana binna dingɛ kɔnɔ yuruguyurugu ni ŋanamu-ŋanamu de y'an ka jamana tiɲɛ la corruption et l'impunité olu de y'an ka jamana bin dingɛ kɔnɔ donc an k'o kɛlɛ o ye maliyɛn hamina filanan ye u ka hamina sabanan ye mun ye n'o bɛɛ kɛra mali binna dingɛ kɔnɔ an ka mali bɔ dingɛ kɔnɔ k'a sigi a sen ka tuguni o de ye refondation ye o refondation ye pour que a ka kɛ fo an ka jateminɛ kɛ tiɲɛni minnu kɛra u kan ka dilan cogo di sariyaw minnu dilanna u kan ka dilan cogo di pour que mali ka se ka jɔ a sen fila ka tuguni o de ye refondation o dun pour que a ka kɛ fo réforme ka kɛ constitution loi électorale min bɛ élection organiser charte des partis sariya caman bɛ yen u kan ka yɛlɛma ni yɛlɛma dɔnn'o la ni lutte contre la corruption o sinsinla ni lakana sabati jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko sisan sira dayɛlɛla an ka se ka baara kɛ ka taa ɲɛ. yɛlɛma ninnu kumaba dɔ ye i y'a fɔ ko jamana politiki mɔgɔw bɛɛ ye a ɲini k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan walasa ka kalataw labɛn min bɛ nin ɲɛsin kalataw ma o baara in bɛna se ka kɛ cogo di ani a hakilina dabɔkun ye mun ye. i y'a dɔn n bɛ maliyɛnw hakili jigin fɛn fila la 2020 fanga yɛlɛmara don min na a daminɛ mun de y'a daminɛ élection de ma ɲɛ o mankan de wulila kabini mankan wulila mankan ma ban fo fanga yɛlɛmara o ye 2020 1997 élection banna mankan wulila u ye dɔ bugɔ ka dɔ faga ka dɔ don kaso la an ka maabaw i n'a fɔ Seydou Badian Kuyate min y'an ka hymne national yɛrɛ sɛbɛn k'a minɛ ka don kaso la ka mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ yɛlɛma ka don Mali la mars 91 k'u dama dama minɛ k'u don kaso la Malamine Traoré Muntaga Tall k'u minɛ k'u don kaso la Umaru Mariko yɛrɛ a ko k'u tun b'a fɛ k'a faga f'a bolila ka bɔ Mali la a ye kalo segi kɛ kɛnɛ ma minnu tora Mali kɔnɔ u ko k'u tɛ président don u ka président tɛ yen a ye san 5 kɛ mɔgɔ ma ka présidenya dɔn donc o fila bɛɛ élection de kɛra sababu ye ko mankan in wuli n'an m'o leçon tirer ça veut dire que an tɛ se baara la donc o de kama an ko classe politique bɛɛ jɛnna n'a ye kabini 2002 u ko fo jɛkulu dɔ ka sigi
min a ka baara ye dɔrɔn ka élection labɛn n'ale tilala baara la min gagnera ale de b'a fɔ cour constitutionnel ni kiiri wulila ni mɔgɔ ye sɔsɔli kɛ u bɛ se ka taa cour constitutionnel la ko kiiri tigɛ mais élection résultat organe de b'a fɔ kabini 2002 ni président o président n'a sigira a t'a kɛ a bi jɔ fo n'a ye san 10 kɛ a mandat bɛ ban don min na a b'a fɔ k'a b'a sigi sisan yanni a ka taga 2002 2012 a ma sigi président ka mandat bɛ ban don min na a ye équipe dɔ sigi min ye sɛbɛn dilan pour ka organe in sigi ala ma latigɛ yɛlɛma kɛra yanni élection ka kɛ 2013 président nana fanga la a ma organe in sigi fo mankan wulila tuguni 2018 kɔfɛ u nana dialogue national sigi o dialogue national din fana ko organe jɛkulu in kan ka sigi mais après 2023 c'est-à-dire ni président taara o b'a yira k'a fɔ ni président o président nana ta sigi transition don waati kunkurunin de don u tɛ calcul wɛrɛ la u b'a fɛ a ka ɲɛ de donc olu de bɛ se k'a sigi o ye kelen a filanan fo yɛlɛma ka don le 24 mai 2021 gouvernement kura ka sigi premier ministre kura ka nommé le 7 juin 2021 gouvernement kura ka sigi le 11 juin 2021 kabini o kɛra maa caman minnu kun b'a fɔ k'u b'a fɛ jɛkulu in ka sigi u ko ko non k'olu t'a fɛ tuguni k'olu b'a fɛ sisan élection ka organiser comme kɔrɔlen ne k'u ma attention n'an y'a organiser comme kɔrɔlen min bɛna bɔ a la mankan bɛna wuli élection kɔfɛ tuguni kɛlɛ bɛna wuli jamana kɔnɔ peut-être fanga bɛna bi yɛrɛ peut-être yɛlɛma yɔrɔ bɛ se ka na jamana kɔnɔ donc an k'o kuma bila an k'an cɛsiri organe in an ka sigi ne ye baara in kɛ cogo di mɔgɔ minnu y'a fɔ ko organe in tɛ se ka sigi fewu kabini transition daminɛ o y'a sɔrɔ kalo 18 de u ko k'a tɛ se ka sigi mais u ma deli k'a yira mɔgɔ la munna a tɛ se ka sigi u m'o prévu di mɔgɔ si ma minnu b'a fɔ ko u dalen don a la k'a bɛ se ka sigi ne olu fana wele mɔgɔ minnu ye CENI diriger minnu ye élection organiser san 20 kɔnɔ ne y'u wele n ko aw min b'a ɲɛdɔn est ce que a bɛ se ka kɛ u ko ne ma k'a bɛ se ka kɛ u y'a étude kɛ u y'a di ne ma u y'o étude ta minnu y'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ n y'a d'u ma n ko a ye taa kalan an bɛna réunion dɔ kɛ ne yɛrɛ b'a présider minnu y'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ u nana minnu y'a fɔ k'u bɛ se ka kɛ u nana ne ye réunion présider l'heure fila kɔfɛ an bɛnna kan k'a bɛ se ka kɛ kuma min bɛ se ka résolu solution ma sɔrɔ a la kalo 9 kɔnɔ an y'a résolu san 5 tile 5 kɔnɔ donc wagati min tora an bolo sa u bɛ se k'a to a ka kɛ wa a bɛ kɛ parce que n'an m'a kɛ supposons que n'an m'a kɛ n'an seginna kɔrɔlen kan an bɛna CENI de sigi o fo sariya ka voter a membre ka nommé o waati kelen de don a bɛɛ ye ko kelen ye a bɛɛ ye ko kelen sauf que ni kɔrɔlen in sigira mankan bɛna wuli élection kɔfɛ ni kura in sigira an hakili la a bɛna dɔ bɔ mankan la i y'a faamu donc n ye débat kɛ ni classe politique ye an ye l'heure 5 de kɛ n tun b'a ɲɛf'u ye parce que a caman bɛ yen u dalen t'a la an ka baara ye mun ye mɔgɔ minnu ne b'a dɔn sisan ko Mali fanba u bɛ gouvernement in kɔ u sɔnna gouvernement in ma pour l'instant mais mɔgɔ min ma sɔn a ma min sikasikɛlen don gouvernement in la an ka baara ye mun ye an ka taa u fɛ an ka kuma u fɛ an ka ɲɔgɔn faamu an tɛna fɔ ko Mali jugu de don k'a ɲɛf'u ye pour que organe in kan ka sigi sisan o kuma in a ban kɔfɛ dɛ o kuma in banna organe in bɛ sigi n'Ala sɔnna organe a nafa bɛna kɛ mun ye a nafa fɔlɔ ye mun ye an b'a jija a kɛ élection ye a k'a kɛ jɛlenya kɔnɔ pour que ni élection banna min gagnera maliyɛnw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye k'a fɔ k'u sɔnna u y'a ta min ma gagné fana a ka sɔn k'ale ma gagné o bɛ na ni lafiya ye o bɛ na ni pouvoir légitime fanga min jamanadenw b'i yɛrɛ dɔn a la o y'a nafaba ye ministre ɲɛma yɛlɛma minnu kan ka kɛ
o dɔ fana ye an ka bɛnkan sɛbɛn min n'an ko ma ko accord ni a tɛgɛ nɔ bilala a yirala k'a fɔ a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu kan ka lajɛ kura ye tuguni minnu t'i bɛn n'u bɛ se ka latilen nanzarakan na u ko a ma ko relecture intelligente mɔgɔ caman m'a faamu kosɛbɛ o bɛ mun de ko fɔ a fɔra ko application intelligente et relecture consensuelle o kɔrɔ ye mun accord in n bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin pour que maliyɛnw ka faamu accord in bɛ signé don min na Mali ministre des Affaires étrangères min bɛ sen na sisan son excellence Abdoulaye Diop ale de tun ye ministre des Affaires étrangères maliyɛnw caman tulo b'a la ko ale de ye accord jugu in signé ale man ka kɛ ministre des Affaires étrangères sisan n bɛ min f'u ye ale talen Alger papier du kun b'a bolo page 12 a ka réserve u tɛ min fɛ u ka don accord la mouvement signataire fana olu fana ka réserve kun b'u bolo mais médiation internationale de y'a acté ale y'a décision ta président ko Abdoulaye Diop ma e ka sɔn a ma e ka signé Mali tɔgɔ la mouvement fana u ɲɛmɔgɔ y'a fɔ k'u ka signé maintenant u y'a signé don min na gouvernement ni mouvement bɛɛ y'a signé i taara u y'a signé mɔgɔ minnu tɔgɔ la u ma taa yir'u la Mali gouvernement ma yira hali gouvernement u ma yira la ne tun bɛ gouvernement la i y'a kalan yɛrɛ ma mais u ma sɔn ka na n'a ye gouvernement la parce que pour que fɛn kana gouvernement la président de premier ministre de b'a kɛ o ministre t'a kɛ o u ma taa n'a ye assemblée la u ma taa ye conseil de collectivité la u ma taa ye conseil économique et social la u ma taa ye yɔrɔ si la u ma taa n'a ye cour suprême la u ma taa yɔrɔ si mouvement fana ma yira u ka mɔgɔw la donc u y'o papier in signé mɔgɔ minnu tɔgɔ la u ma yir'u la donc u tora u ni ɲɔgɔn cɛ ka yɔrɔ ka fɛnw arranger arrangement dɔrɔn de kɛ u ma accord in appliqué o de nana ni situation min accord in tɛ ka waliya donc application intelligente o kɔrɔ ye k'a waliya ni hakili ye k'a waliya ni hakili ye o kɔrɔ ye mun ye n ko accord in kɔnɔ fɛn 4 bɛ yen u tɛ se ka négocier fiyewu l'unité nationale Mali ka kɛ kelen la souveraineté du Mali sur l'ensemble du territoire l'intégrité du pays c'est-à-dire hali millimètre kelen a tɛ bɔ Mali dugukolo la ani la forme républicaine et laïque Mali ye république ye bɛɛ b'i ka diinɛ ta hali min y'a fɔ ko a tɛ diinɛ la o fana b'a kɔnɔ o situation 4 yɛlɛma tɛ se ka don olu la o tɛ négocier o kɔrɔ ko ye terrain cilen o ye terrain cilen tɛmɛ tɛ kɛ min kan mɔgɔ si ni tɛmɛn'o kan ça veut dire k'i ye Mali janfa o dun yamaruya tɛ président si bolo parce que président bɛ sigi don min na a b'i kali k'a bɛ Mali intégrité préserver maintenant application intelligente ye mun ye i b'a waliya ni hakili ye ka n'a maga terrain terrain tɛ kɔ sago o ye application intelligente parce que min kɛra sisan u ma appliquer u b'a interpréter de yɛrɛ sago de bɛ kɛ waati caman la ou bien u b'a fɛ ka situation dɔ arranger u b'a to n'u y'a sama-sama dɔ b'a to k'a sɔrɔ a man ɲi jamana ma relecture consensuelle ye mun ye gouvernement filɛ nin ye mouvement filɛ nin ye a si i tɛ se ka diyagoya min ka di ye i ka imposer parti wɛrɛ kan aw bɛ ko to ɲɔgɔn ta la de aw bɛ se ka article dɔ ta aw b'a kalan aw b'a fɔ ko ne ye point 4 min fɔ ko yani san 10 san 5 san 20 san 40 a bɛna o yɛlɛma aw b'a fɔ ko o man ɲi an ka yɛlɛma don o la an ka bɛn a kan an ka kuma ka bɛn a kan o de ye relecture consensuelle o de kama n'aw ye jateminɛ kɛ kabini gouvernement kura sigira mankan ba ma k'a la o mais avant chaque fois ni réunion kɛra mankan bɛ kɛ gouvernement b'a fɔ ko fo k'a b'a appliquer n'a b'a appliquer maliyɛn bɛ wuli k'a la k'olu tɛ sɔn parce que n'u y'a appliquer nin cogo la tiɲɛni bɛ kɛ mouvement fana n'u ko ko relecture mouvement bɛ wuli ko non
ko n'u y'a ko relecture ko tuma a bɛna yɛlɛma don ko la o de kama n ko application intelligente relecture consensuelle k'a waleya ni hakilina ye ka ko to ɲɔgɔn ta la n'an bɛɛ ye maliyɛn ye o de kama M5 ye n désigné don min na ka n proposer président Assimi Goïta ye k'a ka nin ta ka kɛ président yani a k'a ka danaya da ne kan yani a ka décret yɛrɛ signé a ye n wele Kuluba mouvement ɲɛmɔgɔw nana SEMA ɲɛmɔgɔw nana a y'u sigi a ye ne fana sigi a k'u ma nin de bɛna kɛ premier ministre ye n bɛ min ɲini aw fɛ n'ale sigira a bɛ taa aw ni ale de bɛ kuma a bɛ Mali kungo fɔ o don a ye kuma di ne ma ko ne bɛ min ɲini n balimaw fɛ à partir d'aujourd'hui an ka kɛ comme an ye maliyɛnw de kuma min b'a la gɛlɛya min b'a la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye de yani an ka taa communauté internationale parce que communauté internationale o ye jamana caman jamana bɛɛ n'a ka intérêt n'a ka agenda b'o bolo ni nin Mali agenda peut-être u tɛ kelen a filanan an bɛɛ ni min taara jamana wɛrɛ la tɔgɔ wɛrɛ de b'a la o ni burudamɛw taara jamana wɛrɛ la tɔgɔ wɛrɛ b'u la ni arabu taara jamana wɛrɛ la tɔgɔ wɛrɛ b'u la ni kɔrɔbɔrɔw taara jamana wɛrɛ la tɔgɔ wɛrɛ b'u la Mali kɔnɔ de u b'a f'i ma ko e ye sɔngɔyi de e ye tuareg de e ye arabi aw ye maliyɛn de donc an k'a dɔn an ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn ko la ka taa yira communauté internationale a k'an dɛmɛ o de kama a ye yɛlɛma don ko la sisan n'u bɛ taa réunion la n'u bɛ taa CSA la u bɛ ɲɔgɔn da lajɛ fɔlɔ la réunion intermalienne maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn cɛ bɛɛ sɔnn'u ma ne yɛrɛ taara CSA réunion ne sigira ka kɛ premier ministre n taara u ka réunion i ye discours kalan yan k'a fɔ ye an hakilina ye mun ye à partir d'aujourd'hui an b'a fɛ maliyɛnw ka bɛn u ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ yanni u ka taa communauté internationale a filanan n'u b'a fɛ ka fɛn min waliya accord in kɔnɔ u k'a bila u hakili la ko u kan k'a kɛ maliyɛnw tɔ ka sɔn a ma 90% n'i ye Mali 100 o 100 ta 90 a bɛɛ bɛ bɔ tilebi fɛ donc fɛn tɛ se ka diyagoya ka sigi u kunna communauté tɛ se ka fɛn diyagoya ka sigi u kunna marifa fana guerre se ka diyagoya ka sigi u kunna donc u kan k'a kɛ maliyɛnw to k'a faamu u ka sɔn a ma ni avantage dɔ kan ka di kɔrɔnfɛmɔgɔw fana ma maliyɛnw to ka sɔn a ma k'a fɔ an b'o to yen an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la parce que o de bɛ na ni jamana ye lafiya la n'an y'a kɛ tan an bɛ bɛn mais n'an ko k'an b'a diyagoya ou bien communautaire b'a diyagoya a tɛ ɲɛ o et puis président o président n'i y'o sira ta maliyɛn bɛ gɛn ka bɔ fanga la donc an b'o de kuma la don o don hali ministre min b'o accord in ko ale de b'a kunna u b'a fɔ ko le ministre chargé de l'accord service bɛɛ minnu kun cari-carilen don présidence la primature la ministère an y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ bɛ hali ka niveau la sisan pour que ale kelen ka kɛ responsable ale bɛ ka coordonner donc yɛlɛma bɛ ka don ko la dɔɔni dɔɔni donc o kuma de fɔra application intelligente relecture consensuelle an ka appliquer an ka waleya ni hakilina ye an ka ko to ɲɔgɔn ta la yani an ka se ka taa ɲɛ parce que accord ye min ye i n'a fɔ comme vélo i b'a pédaler de c'est un outil de construction de la paix c'est un accord pour la paix c'est-à-dire fɛn min don baaraminɛn de don min b'an dɛmɛ ka na ni lafiya an ka jamana kɔnɔ i ka laɲini dɔ fana ye ko ka malidenw bɛɛ lajɛlen wele kɛnɛba dɔ kan u bɛna fɔ min ma ko assise nationale min b'a to an bɛɛ bɛ jɛ ka bɛn kelen ka taabolo kelen na walasa hali ni fanga kura bɛ na maliyɛnw ye min fɔ a ka kɛ o kɛcogo la o assise ninnu danfara jumɛn bɛ o ni kɔrɔlenw cɛ ka da kan an y'a ye ka tɛmɛ o sigikafɔ ninnu caman kɛra an fɛ yan ka tɛmɛ i n'a fɔ denni n'a ɲɔgɔnnaw monsieur le premier ministre u danfara ye jumɛn ye u danfara ye mun ye o ye fɔlɔ-fɔlɔ réunion ba minnu kɛra n bɛ réunion dama-damaw fɔ les concertations sur la décentralisation au kɛra 2013 la conférence d'entente nationale au kɛra 2017
le dialogue national inclusif au kɛra 2019 mais au réunion baw ninnu bɛɛ n'u banna dɔrɔn kuma minnu fɔra u bɛ bila tiroir kɔnɔ u tɛ waleya o n'aw hakili b'a la dialogue national inclusif o y'a laban de dialogue in banna u ko comité dɔ bɛ sigi min bɛ a jate pour que a ka se ka waleya hali o comité a ma sigi hali bi fo fanga binna a ma sigi jango ka accord yɛrɛ dialogue yɛrɛ ye min fɔ ka waleya yɛlɛma kura min bɛ don fɛn la n b'a fɔ mɔgɔw ka faamu fɔlɔfɔlɔ kuma minnu kɛra kɔrɔlen hakilina ɲuman min b'u la an b'u tɔmɔtɔmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan o ye kelen a filanan les forces du changement M5 RFP ani l'armée hakilina min b'u la olu fana bɛ fara kan maliyɛn minnu tɛ M5 la minnu tɛ politique la minnu da tɛ foyi la mais sisan u b'a fɛ k'u da don Mali ko la parce que u dalen don a la baara min ɲɛna olu fana b'u hakilina fara kan n'o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an b'a ta k'a ci Mali ka jɛnsɛn Mali yɔrɔ bɛɛ la cercle bɛɛ la association bɛɛ fɛ syndicat bɛɛ fɛ société civile bɛɛ bɛɛ ka t'i hakilina fɔ a kan k'a fɔ nin bɛ dɔ kɛ min na an ma sɔn nin ma an hakilina ye k'a fara kan an bɛ instruction di préfet si sous-préfet si gouverneur si yamaruya t'i bolo maliyɛn den b'a fɛ ka min fɔ e ka taa b'o papier in na ni maliyɛn bɛɛ kumana o bɛ fara ɲɔgɔn kan o hakilina in an bɛna bɛɛ wele don dɔ la u bɛna fɔ Mali kura min y'an ka jamana bi dingɛ in kɔnɔ an ka cogoya bɛ kɛ Mali ka jɔ a sen fila kan donc o kuma min bɛ bɔ nin na o kuma in pour que a kana bila tiroir kɔnɔ comme kɔrɔlen n'a bɔra dɔrɔn gouvernement de transition le président de la transition ani premier ani olu de bɛ commencer ka waleya n'u sera ka fɛn min waleya yanni transition ka ban o ka ɲi n'u ma se ka min waleya gouvernement kura min bɛ na o de bɛ na continuer pour que k'a diyagoya ka continuer ni dialogue in banna kumaba minnu bɛ fɔ a kɔnɔ o b'a sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ bɛnna kan siyaw bɛɛ bɛnna kan région bɛɛ bɛnna kan diinɛw bɛɛ bɛnna kan profession bɛɛ bɛnna kan yamaruya tɛ mɔgɔ si bolo parce que e kɛra e élira e kana o yɛlɛma donc a bɛ fɔ que les résultats sont exécutoires gouvernement de transition b'u waleya minnu b'a fɛ ka kɛ président ye tuguni ka Mali mara o papier bɛ d'i ma i b'i kali maliyɛn ye n'i kɛra président i b'a waleya sariya yɛrɛ bɛ taa k'a diyagoya i ka taa maintenant ni hakilina wɛrɛ b'i la i ka parti fɛ i b'o fana bɔ k'a jira o de bɛ ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na o maintenant ni élira i b'o waleya ani hakilina min b'i ka parti la donc o de ye différence min bɛ assise nationale ani réunion min kɛra kɔrɔlen bɛɛ bɛ hakilina fɔ min bɛ sɛbɛn gouvernement de transition ye bɛ exemple di ka appliquer a filanan n'i b'a fɛ ka Mali mara f'i ka sɔn a ma n'i ko k'i tɛ sɔn a ma ça veut dire que Mali marali hakili t'i la i b'a fɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ Mali la o donc maliyɛn tɛ sɔn i ma donc o de ye des assises nationales an b'o sira de kan an bɛ k'a labɛn. Ministre Ɲɛma est-ce que a gɛlɛya dɔ tɛna kɛ bɛɛ ka y'a kɛnɛ kan ka da kan an y'a ye minnu kɛra ka tɛmɛ i n'a fɔ dialogue national ani an da sera conférence d'entente nationale o wagati la dɔw fana banna olu sen ma y'a la est-ce que dalen b'a la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛna y'a kɛnɛ kan fɛɛrɛ jumɛn bɛna kɛ walasa nin sen in bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ a kɛnɛ kan i n'a fɔ i ka laɲini ye min ye. an bɛ ko bɛɛ kɛ bɛɛ ka na a la n hakili la fana maliyɛnw bɛɛ bɛnna munna i y'a dɔn Mali la fanga yɛlɛma siɲɛ caman kɔrɔlen ni fanga yɛlɛmara fanga kɔrɔ ɲɛmɔgɔw u b'u da bɔ fɛn dɔw la ou bien u b'u don kaso la nin sen in na le président de la transition Assimi Goïta a ko o fili ye Mali sɔrɔ siɲɛ caman sisan an ka n'o kɛ M5 fana les forces du changement olu fana ko k'an ka n'o kɛ donc les forces du changement les M5 et l'armée
ko ka maliyɛnw si da tɛ bɔ mali kuma la hali ni ye fanga kɔrɔ militant o ye kelen a filanan fɛn in bɛna organiser cogo min na an bɛ ko bɛɛ kɛ bɛɛ k'i yɛrɛ y'a la dialogue national inclusive n bɛ maliyɛnw hakili jigin ko dɔ la n'i y'a ye opposition ko k'a tɛ taa a la sababu min y'o kɛ maliyɛn caman t'a dɔn ou bien dɔ ɲinɛna kɔ n bɛ mɔgɔw hakili jigin tuguni a y'a dɔn an bɔra élection la 2018 mankan kɛra fan bɛɛ la san kelen mɔgɔw bɛ manifester région bɛɛ la diaspora la mali ma deli ko manifestation ɲɔgɔn ye fo M5 nalen 2019 président kɔrɔ IBK ko k'a y'a bolo ɲɛsin Sumayila ma k'a kana u ka bɛn Sumayila ko k'ale sɔnna ala ma hinɛ a la a ko mais pour que an kana kɛ comme kɔrɔlen an ka résolution ka k'u bila tiroir kɔnɔ an ka sɛbɛn de dilan kabini sisan k'a fɔ kuma minnu bɛ fɔ dialogue national la gouvernement obligé len don a k'u waliya o de ma sɔrɔ commission d'organisation k'olu tɛ se ka président jagoya donc o de la opposition fana ko n'an bɛ taa réunion la donc o bɛna ko sumaya dɔrɔn fanga in ka lafiya sɔrɔ ni kuma banna a bɛ ta ka bila tiroir kɔnɔ o tuma nafa jumɛn de b'a la o de kɛra sababu ye u ma taa a la o dun tɛ na a résolution a jagoyalen don a ka waliya donc bɛɛ kan ka nin hakilina fɔ n'i ye maliyɛn majorité convaincu i hakilina ka ɲi n'a sɛbɛnlen don hali n'an t'a fɛ an b'a obligé hali fanga kɔrɔ mɔgɔw minnu ye a ka militant n'u nana ni maliyɛn to ko hakilina ka ɲi maliyɛnw de don donc o différence de bɛ assise nationale refondation ani réunion min tɛmɛna donc ne ɲɛna an kɔni bɛ condition bɛɛ créer an tɛ diinɛ bɔ diinɛ la an tɛ région bɔ région la an tɛ siya bɔ siya la an tɛ parti bɔ parti la an tɛ jɛkulu bɔ jɛkulu la bɛɛ bɛ na i b'i hakilina fɔ n'an bɛnna min kan a bɛ waliya jagoya mali kɔnɔ ni min ko k'a tɛ se ka waliya a ka sen bɔ fanga la a ka taa ka baara wɛrɛ ɲini a tɛ se ka n'a ka fɔ jamana mara maliyɛnw tɔgɔ la donc hakilina min banna o de ye nin gafe in kɔnɔ kuma koloma dɔ fana i sinsinna min kan kosɛbɛ o tɛ ko denni ye o ye ko ka mara kɛcogo ɲɛ bonne gouvernance an ka jamana san damadɔ ninnu kɔnɔna na a kuma sɛbɛkɔrɔ fɔra kosɛbɛ yuruguyurugu ko kumaw ni a ɲɔgɔnna caman minisiri ɲɛmɔgɔ hakilina jumɛn bɛ mara yɛlɛmali cogo la walasa mali sɔrɔ ka se ka malidenw bɔ a bɛ fɛ ka kɛ cogo di sira fɔlɔ min kan ka taa o ye nafolo min bɛ mali la a ka gérer a ɲɛma o de y'a fɔ n ko fo ka yuruguyurugu kɛlɛ bɛɛ y'a fɔ mali bɛ dingɛ in kɔnɔ ni sababu b'a la o ye yuruguyurugu de yuruguyurugu de y'an ka jamana in bɛn dingɛ kɔnɔ yuruguyurugu in fana maa damadama minnu bɛ fanga la u y'a organiser de n bɛ taamasiyɛn damadama dɔw ma l'armée filɛ nin ye 2012 bɛɛ y'a ye min y'an ka jamana sɔrɔ gouvernement de transition 2010 a ko pour que armée ka se ka jɔ a sen kan ka loi d'orientation de programmation militaire a kuma fɔra kabini transition 2012 la pour que l'armée ka se ka kɛlɛminɛnw sɔrɔ ka baara kɛ 400 milliards miliyari 400 o ye transition bɛ ban don min na fanga kura nana IBK ka fanga nana 2013 u ye la loi d'orientation et de programmation militaire u y'o dilan 2015 la u y'a kɛ 1230 milliards miliyari 1000 miliyari 200 ani miliyari 30 c'est-à-dire comme min prévu la transition na o y'a ɲɔgɔn 3 de ta bɛɛ y'a voté hali opposition y'a voté maliyɛn bɛɛ sɔnn'a ma parce que n'o bɛ se ka na ni lafiya ye hali budget bɛɛ bɛ ta u k'a ta an nana mun ye n'a ma fɔ ko avion de sara u ye avion san wari bɔra avion ma na n'u b'a fɔ ko blendew de sara a 1 milliard wari bɔra
bilendo mana ou bien bilendo kolondina wari bora ko hélicoptère de ça anana don ko fi ko hélicoptère d'occasion ani kuma chama donc malien ya ye ka wari a chama yurgurgu de ata o don wati do sera malien segena hali nanga soda su sara yoro dola se ka uta kata usudu suturala ko moyente yoro dola ba fu ko jite te duma fo ministre de la défense non hakli bala aya fo assemblée la kale beta yoro dola ko dominité ko jite ko foité doere beta yoro da ka keleke nu marfa keme fula kanga duma peut-être biduru be duma we nu tara nu kise keme woro kanga duma u yen keme saba we biduru duma ni bina eka na yi wati dama defe ika kise ubeba ni ma boni bu faga donc mogo minu yoke ale de jamfanke donc ni kuma ni numbe fara nyonka asera wati dola sumela siseko ay papier do gafe do dula ko beta assemblée la député ka fara nyonka ta laji wari a gérer la chogomina pourquoi ka se ka fu malion ka malion hakili sugule kudu susumaya o pa bita yo abla tirola ko se ka ke donc o kuma nunu farale nyonka a chama be économie fanala dongo do ni rapport de contrôle nana vérificateur général contrôle général d'état na ma fo 20 milliards 10 milliards 5 milliards donc jamana wari be tiana ni chogola donc gouvernement kura ko pour que malion ka da ala ko yele makera malla fo sege ka ke dossier nunu bela malion siglendo ko makono bi ko sebe monsieur le ministre mbe ko de aforao donc au hakil de la lutte contre l'impunité et la corruption parce que non make malion tena da gouvernement là donc oui sira flana sira sabana o refondation comme il y a fo comme mali jokurai donc oui kuma ba minumbe gouvernement imbulo ka fo malion ambe barke ka ese ko walia ko fana ko dobe bo jamana yɛrɛ bɛ dépense min kɛ ka dɔ bɔ o musaka la o bɛ na ɲɛsin yɔrɔ jumɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ama ye président de la transition est exemple di ba fo ko les fonds de souveraineté o ye wari do be di président ma o wari kɔrɔlen président bata ka musakaw do dila parce que fɛn caman be président be minnu dila o mɔgɔ do be se ka bana gɛlɛya be se ka mɔgɔ do sɔrɔ ma baw do be se ka gɛlɛya sɔrɔ sutura la be se ka dɛmɛ n'o ye bon malien y'a mankan caya président ko n'o do n b'a bila ne fana ye lettre sɛbɛn ministre des finances ma k'a ka budget lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a be se ka wari économiser a k'a bila ka fara ɲɔgɔn kan président ko k'ale bɛ taa di ka fantaw dɛmɛ ka forage jɔ ka l'école jɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ an fana ne fana ko parce que ni président ye sira min ta b'a fɔ ko kami b'a ɲɛmɔgɔw de lajɛ quoi ni président ye sira min ta ne min y'a ka premier ministre ani gouvernement bɛ kan k'o sira ta donc an fana ko ministre des finances ka jateminɛ kɛ n'an sera k'a tigɛ yɔrɔ la ka fara ɲɔgɔn kan n'a wari min sɔrɔla an bɛ taa ka fantaw ka musakaw don dilan min tɛ planifié o kɛra ka ban a commencera an m'a ye forage bɛ ka dilan yɔrɔ caman la o bɛ continuer dans toutes les régions dɔɔni dɔɔni bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la o wari kɔrɔlen a bɛ taa fɛn wɛrɛ la n t'a fɔ ko fɛn jugu de don mais a bɛ taa fɛn wɛrɛ maliyɛnw tɛ min ye sisan fɛn bɛ na kɛ maliyɛnw bɛ min ye donc o de ye kuma in o fara an ka gafe kɔnɔ n tun b'a fɛ k'a fɛsɛfɛ maliyɛnw ka faamu. i y'a jira k'a fɔ jamana ka basigi dɔ tun tɛ taa fana fɔ syndicats bɛ yen nɔ laɲininikɛlaw bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman ministre ɲɛmɔgɔ fɛn dɔ bɛ mɔgɔw da jeni kosɛbɛ sisan o ye article 39 ye ale ko bɛ cogo di de article 39 in fɔ n ka histoire fɔ maliyɛnw ka faamu dɔɔni i y'a dɔn l'école karamɔgɔ o ye mɔgɔ min a kan ka bonya jamana kɔnɔ jamana min na école tɛ yen o jamana tɛ yen jamana min na école karamɔgɔ tɛ bonya o jamana tɛ bonya n'i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i kɛra président i kɛra ministre i kɛra premier ministre mɔgɔ dɔ y'i kalan o donc école karamɔgɔ
mɔgɔ bɛɛ i fa ni ba kɔfɛ mɔgɔ min ye min hakɛ b'i la ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye min y'i kalan min école karamɔgɔ donc u ka bonya a kan ka segu ma kuma t'o la min kɛra février 2018 o y'a sɔrɔ élection surunyana syndicat bɛ kɛ laɲini dɔ kɛ a mɛnna février 2018 gouvernement ko k'ale sɔnna k'a sɔrɔ a b'a dɔn k'a tɛ se ka waliya o a b'a dɔn gouvernement yɛrɛ kɔnɔ parce que waati la an tun bɛ opposition la donc an bɛ fɛn bɛɛ jate o gouvernement ye kɔrɔ u tun ma bɛn a la o parce que ministre caman ni cadre caman minnu bɛ finance la u k'u ma ko n'a y'o signé aw tɛ se ka waliya mais dɔ ko a y'a signé dɔrɔn an ka tɛmɛ élection kan élection tɛmɛna ko a tɛ se ka waliya c'est comme cheminot u ko k'u bɛna pension d'u ma mɔgɔw votera ko wari tɛ yen ou bɛɛ y'a ye u ka locomotive dɔ yira télévision la k'u y'a san Afrique du Sud fo n bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ kayikaw bɛɛ nisɔndiyara vote tɛmɛna a nana fɔ ko ja ko locomotive nin ko locomotive yɛrɛ tɛ yen a tɛ se ka na Mali la donc o ɲɔgɔn caman kɛra donc sariya in u y'a signé k'a sɔrɔ u tɛ se ka waliya l'école karamɔgɔw fana taara grève la ko ni gouvernement y'a signé kɔni a kan ka waliya u taara grève la n t'a dɔn a ye kalo 6 ou bien kalo 10 de kɛ gouvernement ko k'a tɛ se ka kɛ fo M5 kɛlɛ in wulila kɛlɛ ye gouvernement serré kosɛbɛ président nan'i jɔ palais CICB la a ko ale sɔnna u ka article in appliquer pour que l'école karamɔgɔ ka bɔ M5 ka kɛlɛ la dɔ bɔra la dɔ tora la a y'a fɔ dɔrɔn a da la mais u ma waliya o yɛlɛma kɛra don min na utukalo 18 o kɛfɛ de autorité kuraw de y'a fɔ k'olu b'a waliya mais u kun b'a dɔn ko n'u y'a waliya syndicat wɛrɛ bɛ wuli tuguni ka fɛn ɲini parce que min b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la l'école karamɔgɔ cadre bɛ yen a k'a sara ka bɔ ni cadre ye c'est à dire mɔgɔ min ye DEF ni san 2 ou bien san 4 kɛ a ka kalan kɛ a sara ka bɔ ni min ye DEF kɛ ka bac kɛ ka san 5 ɲɔgɔn kɛ donc u tun b'a dɔn ko mankan bɛna wuli mais gouvernement ko l'école karamɔgɔw majorité o ye cadre bew don a bɛ sɔn pour que ka l'école sauver o kɔfɛ fɛn dɔ bɛ ɲinɛna k'a fɔ i y'a dɔn école karamɔgɔ minnu concerné don la en majorité c'est dans les écoles communautaires normalement communes de kan u ka sara d'u ma mais gouvernement b'a dɔn ko wari ba tɛ commune bolo donc gouvernement bɛ k'a bɛ 5000 subvention kɛ kalo o kalo a b'a fara u ka sara kan sisan an yɛrɛ y'a kɛ 1000 à partir du mois d'octobre la u k'a bɛna kɛ 1000 min bɛ fara u ka sara kan o ye gouvernement de subvention kɛ maintenant u ka sara d'origine a fɔra dɔrɔn syndicat wɛrɛ wulila ko sisan olu fana fɛn ka d'u ma u bɛɛ ka kɛ kelen o de kama u b'a fɔ nin de ma harmonisation ni diplôme b'aw bolo sara kan ka kɛ kelen diplôme min b'i bolo n'a ka dɔgɔ i tɛ se ka sara sɔrɔ min bɛ tɛmɛ min ye étude ba kɛ donc kɛlɛ kɛra o de ye sariya in ko harmonisation mais min bɛ article 39 in kɔrɔ a ko kuma min b'a kɔnɔ ko don o don ni dɔ farala fonctionnaire tɔw ka sara kan o ɲɔgɔn de kan ka fara l'école karamɔgɔw ta fara kan donc sisan école karamɔgɔw ko comme u y'o dɔ harmoniser ka t'u ka niveau la tɔ ninnu ye min sɔrɔ o fara ka u ta kan gouvernement ko a tɛ se ka kɛ tan o aw kun bɛ dugu ma gouvernement y'aw sama ka taa bɛɛ sanfɛ sisan tɔ ninnu fana ko k'u bɛɛ ka sama ka taa bɛɛ u y'aw bɛɛ égaliser donc sisan les compteurs sont à 0 sisan de ni dɔ farala fonctionnaire ta kan dɔ bɛ fara aw fana ta kan mais n'aw ko sisan dɔ ka fara aw ta kan dɔ bɛ wuli tuguni ko dɔ ka fara aw kan mais gouvernement tɛ se k'o payer a bɛ se yɔrɔ dɔ la a tɛ se ka sara yɛrɛ kɛ parce que Mali la sisan n bɛ fɛn dɔ fɔ maliyɛnw k'a faamu i y'a dɔn an bɛ UEMOA la UEMOA kɔnɔ
sariya dɔ bɛ yen ko sɔrɔ min bɛ kɔrɔ jamana kɔnɔ l'impôt ni taxe ni fɛn bɛɛ à 35% anw man ka tɛmɛ o kan salaire ni indemnité ni c'est-à-dire sara min bɛ kɛ ka di fonctionnaire ni tɛmɛ sigi la a kana tɛmɛ 35 kan 35 o de bɛ UEMOA kɔnɔ Mali bɛ fo 41% 49 donc an bɔr'o la n'an m'an kɔlɔsi Mali bɛna a ka finance bɛna bi dingɛ kɔnɔ Ala k'an kisi o la a filanan n'i ye sisan ne m'a fɔ ko 35% o de bɛ di fonctionnaire ma Maliyɛnw ye 20 millions de ye million 20 n'i ye fonctionnaire bɛɛ ta k'u fara ɲɔgɔn kan 70 000 personnes donc n'i y'o bɛɛ jate o kan ka mɔgɔw sɔn hakili la an bɛ gɛlɛya min na sisan an kan ka kɛlɛminɛnw se ka di an ka soldats ma an kan ka réforme kɛ an kan ka ambassade entretenir à l'extérieur Mali tɔgɔ ka se ka fɔ donc n'i y'o bɛɛ jate o de kama ko ne kɔni b'a deli an balimaw fɛ école karamɔgɔw u ka sɔn an ka compteur bila à zéro à partir de maintenant parce que ni sama-samali kɛra la ni gouvernement ma se ka min kɛ olu bɛ taa grève la a tɛna ɲɛnabɔ jɔn de bɛ perdu jamana de perdu parce que écoledenw tɛ se ka taa kalan kɛ o de kama parlement des enfants yɛrɛ taara école karamɔgɔw deli sigi ka kuma bɛ sen na sisan a bɛ sen i dalen don a la k'a fɔ a bɛ ɲɛnabɔ ne kɔni dalen don a la ko solution bɛ sɔrɔ a la parce que n b'a dɔn ko l'école karamɔgɔ u bɛ tila k'a faamu a filanan n ko cadre aw il y a des cadres A minnu indice u ka indice do caman ma fara a kan n ko k'u bɛɛ yɛlɛ ka bɛɛ ka kɛ kelen n'aw ka diplôme ye kelen aw ka sara ka kɛ kelen donc ni injustice min sɔrɔla grille in kɔnɔ u ka rectifier n'u y'o kɛ à partir on met le compteur à zéro ni dɔ farala fonction ninnu ta kan dɔ bɛ fara olu ta kan o de kama ne kɔni dalen don a la ko la raison va finir par avoir le dessus parce que sira wɛrɛ tɛ yen ni gouvernement ye erreur kɛ k'a fɔ k'a bɛ dɔ fara u ka sara kan mankan bɛ wuli jamana kɔnɔ parce que fonctionnaire tɔ bɛɛ bɛ wuli k'olu fana dɔ ka fara u kan o don a t'an bolo donc il faut dire la vérité aux Maliens ka tiɲɛ fɔ Maliens kana essayer k'u tromper k'i bɛ fɛn dɔ f'u ye dɔrɔn k'u nɛgɛ u ka vote ye k'u nɛgɛ u ka sɔn i ma i ka tila k'a fɔ k'i tɛ se k'a kɛ an t'o kɛ ne bɛ tiɲɛ dɔ f'u ye o de kama sariya in votera dɔrɔn ne y'u wele o dugusɛjɛ k'a bɛɛ ɲɛf'u ye ko kɛlɛ in article 39 in aw ka kɛlɛ de kɛra M5 kɛlɛ de kɛra article 39 in sɔrɔla donc sisan an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ bɔ M5 la ka na prémissaire ka na aw kɛlɛ fanga in yɛrɛ Maliyɛnw bɛɛ ka fanga don tiɲɛ don M5 de ye ne tɔgɔ di président ma président y'a ka danaya da ne kan mais bi bi in na ne tɛ baara kɛ M5 dɔrɔn tɔgɔ la de n bɛ baara kɛ Maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la donc o la Maliyɛn o Maliyɛn n'an y'a ye ko injustice b'a frappé an b'a ka solution ɲini a la o de kama ne kɔni dalen don a la négociation bɛ sen na ne ɲɛna u bɛ bɛn ko dɔ la. Ministre Ɲama an bɛ baro in kuncɛ ni i ka gafe kɔnɔ kuma a sen fɔlɔ ye an ye kɔsen bila ɲɛsen ye i ko ka jamana fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana bɛ se ka sabati jamana fan bɛɛ fɛ lakana ko kuma o fɛɛrɛw bɛna kɛ cogo di walasa halisa an ka se ka taa kalata la. I y'a dɔn l'armée n bɛ to k'a fɔ kumaw la c'est la colonne vertébrale de la nation jamana ko kɔlɔlɔ i y'a dɔn hadamaden i bolo bɛ se ka kari u bɛ se ka tigɛ i tulo bɛ se ka kari a bɛ se ka tigɛ i sen bɛ se ka kari a bɛ se ka tigɛ mais k'i kolo n'i y'a kari i bɔra hadamadenya la l'armée c'est la colonne vertébrale de la nation jamana o jamana n'a ma ka armée jɔ a bɛ tila ka kɛ dɔ ka jɔn ye min y'an sɔrɔ parce que an y'an ka armée ci an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an de y'a tiɲɛ Mali ɲɛmɔgɔw de y'a tiɲɛ fo Mali ɲɛmɔgɔw ka sɔrɔ min b'a jɔ n'i ye jamanaw lajɛ diɲɛ kɔnɔ jamana min tɔgɔ bɛ fɔ min tɔgɔ ka bɔ a sababu fɔlɔfɔlɔ
c'est vrai ala de y'a chance d'u ma de quoi l'armée de don ni Amérique ta n bɛ jamana dama dama tɔgɔ fɔ diplomatiquement ma ɲi mais n b'a fɔ parce que a donnen don n'i ye Amérique ta n'i ye diɲɛ jamanaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka l'armée budget Amérique kelen ta ka bon n'a bɛɛ ye o de kama mɔgɔ si t'i ɲɛ don Amérique la o n'i ye Russie ta Russie u ka économie ba tɛ o u ka économie ni Espagne bɛ ɲɔgɔn ɲɛsin ɲɔgɔn ma mais mɔgɔ si tɛ k'u ɲɛ don o la o parce que l'armée min b'u bolo n'i ko k'i bɛ ɲɛ don o la min b'ale b'a ye o n'i ye Faransi ye tɔgɔ bɛ Faransi la Faransi mana ni opération Serval o bɛ tɔgɔ d'a ma une puissance internationale Tchad filɛ nin ye Tchad tɔgɔ tɛ k'a fɔ yɔrɔ bɛɛ la dans les années 80 Tchad kun binna dingɛ kɔnɔ fo Tchadien kun bɛ yan Mali la hali bourse tɛ d'u ma Tchadien dɔ y'a fɔ n ye 2014 ne kun bɛ conférence internationale dɔ a ko ne ma ko an b'aw ka jamana la an bɛ juru de sara ko parce que dans les années 80 an ka jamana kun binna dingɛ kɔnɔ hali an bɛ dumuni min dun o t'an bolo an kun bɛ Mali la an kun bɛ kalan la à l'ENI à l'école de médecine à l'IPR aw ka président de y'an wele k'a fɔ a ka ministre bourse min bɛ di Maliens ma a y'a di Tchadiens ma o de y'a k'u sera ka kalan kɛ u ka jamana u nana jɔ ka l'armée jɔ tɔgɔ min b'u la sisan tɛ jamana si la k'a sɔrɔ l'armée min kun bɛ Mali bolo Afrique farafin jamana si tɛ yen au sud du Sahara min bɛ se k'i ɲɛ dɔn Mali la donc pour que an ka hɔrɔnya danaya danbe a ka segin ma fo l'armée ka jɔ ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ n'a ma l'armée jɔ a tɛ Mali mara n m'a fɔ aw ye sisan n'i kɛra président ye i bɛ n'i kali cour constitution ɲɛ la préserver l'unité et l'intégrité du Mali ni l'armée t'i bolo i tɛ se k'o préserver hali bandiw bɛ wuli u bɛ jamana bɔsi la donc l'armée jɔ c'est la priorité des priorités fɛn o fɛn n'a bɛ se ka di l'armée ma a bɛ d'a ma an b'an jija fana a kana ŋanamu a kana détourner o de kama ko sécurité parce que ni lakana tɛ yen foyi tɛ yen dumuni tɛ yen l'école tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen hali diinɛ i tɛ se k'i ka diinɛ pratiquer ni lakana tɛ yen la première mission d'un État c'est assurer la sécurité de ses citoyens. Un État qui ne peut pas sécuriser ses citoyens n'est pas un État légitime. Ni tɛ se k'i ka jamanadenw lakana légitimité t'i la o de kama président de la transition ko gouvernement ko premier ministre nu bɛɛ ko armée ka l'armée jɔ ka na ni lakana ye Mali la o y'an ka priorité fɔlɔfɔlɔ ye n b'a dɔn fana ko Maliens bɛɛ sɔnna o ma an bɛ min fɛ yanni transition ka bɛn o b'a sɔrɔ n'i ye Malien o Malien ɲini n'i ye ɲininkali k'a fɛ transition bɛ daminɛ don min na lakana tun bɛ cogo di est-ce que dɔ bɔra lakanabaliya la Maliens ka se k'a fɔ awɔ an b'o baara de la an bɛ Ala deli a k'o moyen d'an ma a k'o hakili d'an ma a k'o si d'an ma Maliens ka se ka lafiya k'u ka hɔrɔnya k'a danbe k'a sigi u ma walasa an ka lakana ka sabati kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min walasa kalataw yɛrɛ fana ka se ka kɛ est ce que hali ni o sira dɔ bɛ tɛmɛ an ka kumaɲɔgɔnya kɛ ani mɔgɔ murutilenw ni ɲɔgɔn cɛ bi bi na an balima tɔ minnu tɛ k'an faamu aw labɛnnen don ka t'o sira kan wa n ko un gouvernement a bɛ problème bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ ka solution ɲini o la kelen kelen ne kɔni b'a dɔn hakilina min bɛ gouvernement la bi ani chef de l'État la solution o solution n'a bɛ se ka na ni bɛn jamana kɔnɔ an b'o sira ta fɛn o fɛn n'a bɛ se ka Mali nakasi an t'o sira ta dɛ mɔgɔ ka taa munumunu an ka taa fɛn signer Mali intérêt tɛ min la an t'o kɛ tuguni président y'a fɔ yɔrɔ min na a kan ka fɔ accord bɛ an ni mɔgɔ minnu cɛ
a y'a f'u ye accord tɛ signé tuguni Mali ni jamana wɛrɛ cɛ k'a sɔrɔ maliyɛnw t'a kalama maliyɛnw t'a dɔn maliyɛnw ka sɔn a ma o ye état ye jango groupe wɛrɛ ye donc maliyɛnw ka da u ka gouvernement in la parce que gouvernement in hakilina foyi t'a la ka jamana jɔ a ka se k'a fɔ transition in bɛ ban don min na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la minnu ye transition diriger baarakɛlaw don maliyɛn de ɲumanw de don patriote de ladiriw de don u y'u ka jɔyɔrɔ fa mɔgɔ wɛrɛ bɛ na a bɛ continuer n'o baara ye ministre ɲɛma ɲininkali laban o ye musakako ye CFA miliyari 250 a bɛ bɔ min ne m'a fɔ aw ye sisan ko an b'a fɛ an ka partenaires k'an bonya u k'a dɔn ko yɛlɛma kɛra Mali ɲamaya la maliyɛnw yɛrɛ k'a dɔn k'an bɛ se ka ko dɔ kɛ an yɛrɛ ma n b'a dɔn maliyɛn caman bɛ yen u dalen t'a la caman y'a fɔ ko an bɛ 2000 miliyari bɔ min n bɛ se k'a fɔ aw ye sisan tigitigi a y'a minɛ bolo fila o 2000 miliyari an b'a mobiliser Mali kɔnɔ an yɛrɛ fɛ ni dɔɔnin b'a jɛ partenaires b'a dafa n'u m'a dafa fana min b'an fɛ an b'an wasa don o la an bɛna tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye ni min ma se ka ɲɛnabɔ an bɛna f'u ye an tɛ nkalon to an tɛ munumunu an t'u tromper n b'a dɔn n'an tora tiɲɛ sira kan u ka don k'an tɛ k'u tromper hali n'a gɛlɛya n'an nan'o f'u ye u bɛ sɔn a ma ayiwa jamana o jamana jamana o jamana jamanabaw minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ sisan n'u y'u bɛɛ ta kelen kelen u ka histoire la min bɛ histoire dɔn ne ye histoire kalan ne ye jamana ninnu bɛɛ ka histoire kalan ka ne to école la politique sira fana fɛ n'u ka jamana kalan waati dɔw b'u ka histoire la u tun bɛna dingɛ kɔnɔ comme Mali bɛ situation min na u tun binna dɔw yɛrɛ bɛ ka tunu mais jamanadenw damadamaw sɔrɔla patriote damadamaw sɔrɔla jamanadenw farala ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u sɔnna k'u ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ jamana bɔlen dingɛ kɔnɔ u nan'u ka compétition électorale ta tuguni mais waati dɔw bɛ se an kan ka fara ɲɔgɔn kan o de kama président de la transition ani gouvernement ko e ye fangankɔrɔ mɔgɔ o e ye M5 mɔgɔ o e tɛ jɛkulu si la o maliyɛnw tɛ bɔ ɲɔgɔn na an tɛ maliyɛnw bɔ maliyɛnw la o de kama ko transition inclusive bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan k'a dɔn n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an y'an cɛsiri an bɛ n ka hɔrɔnya an b'a recouvrer an b'a sɔrɔ tuguni ka segin a nɔ la u bɛ n'an bonya fana o waati la aw bɛ n'a ye dɔw bɛ n'an dɛmɛ hali an tɛ sigi ni min ye an bɛ tɛmɛ 2000 miliyari kan dɔw bɛ n'an dɛmɛ parce que u b'a dɔn ko ɲɛmɔgɔ y'o serilen don jamana in bɛ k'a yɛrɛ ta jamanabaw bɛ sɔrɔ min bɛ n'an dɛmɛ mais avant ça fo an yɛrɛ k'a ye k'an bɛ se k'an yɛrɛ ta k'an yɛrɛ bonya k'an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ donc an b'o baara de la sisan ministre ɲɛmɔgɔ i ni ce i ni ce ni baraji an b'i fo kosɛbɛ i sɔnni na k'an ka ɲininkaliw jaabi an filɛbagaw an bɛ aw yɛrɛ fana fo an ye wagati kunkurunin min sɔrɔ ani ministre ɲɛma ka ni baro kɛ an dalen don a la k'a fɔ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fan o fan ni aw ye an lajɛ aw ye aw ka faamuyali ni aw ka tɔmɔta tɔmɔ a la aw ni ce aw k'an bɛn kɛnɛ in ɲɔgɔnna wɛrɛ ma